Nga foli bi maliden bɛɛ ye. Ne babuko k'i faso dɔn ka kɛ a fɛ o ye fasoden ɲumanya dɔ ye. Ni an y'an ka Maliba ta misaliya la, an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 22 septembre don 1960. An ka président fɔlɔ o ye Modibo Keyita ye. Ala ka hinina k'i dayɔrɔ sumaya. Mali drapeau vert, jaune, rouge. Bamanankan na n'o ye binkɛnɛma, sanuji ani bilema. Mali devise un peuple, un but, une foi. Bamanankan na so, haju ani ŋaniya kelen. Président mun bi an kunna sisan o ye général d'armée Assimi Goïta. Ala ka faso talifanga di i ma. Sisan ɲiningali fila bɛ n bolo ka tɛnku jama la. Mali bonya ye joli ye bi n'an ko ma ko superficie. Région joli bi Mali kɔnɔ bi? N mago bi a ka jaabiw la commentaire kɔnɔ. A k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.